Ambalima bamanankan mena Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waliman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don sorasiya ani sorasikɔrɔw ka ca ɲɛnabɔli ma a n'a tɔɲɔgɔn muso minisiri min bɛ Sloveni jamana kɔnɔna na u jɛra ka sigi dɔ kɛ baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔna na sigi in senfɛ a kɛra kun min na walasa ka jateminɛ kɛ baara dɔw kan baara mun n'a bɛ jɛɲɔgɔnya ko fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sorasiya sinsili kadara kɔnɔ Kadija Kite bɛ walawalali caman ka ɲɛ o ko kun kan. San 2012 an ka jamana kɔrɔyanfan daminɛna bamanciw fɛ. O kɛra sababu ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw olu ka wuli k'an magwɛ ni dɛmɛw ye. Bibi in na jamana kɔrɔyanfan bɛ ka bɔ bolola dɔɔni dɔɔni. Sabula nanzarala tɔnba ni o ye Union Européenne ye ale y'a ka kɛlɛcɛ dɔw bila ka na an ka jamana kɔnɔ minnu ka dɔnta kawariyalen don sorasiya la olu bilama u bɛ k'an ka kɛlɛcɛw dege kɛlɛ taabolo la. Mission EITM ni o ye nanzarala Union Européenne kɛlɛ ɲɛdɔnnaw ye. Slovenikaw bɛ a kɔnɔ. Sloveni ye nanzarala jamana dɔ ye. Alamisa don a minisiri min ɲɛsinen don sorasiya ma ni musolaka don o bisimila la an ka jamana minisiri fɛ min ɲɛsinen don sorasiya ma. Hakili falen min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ u y'a yira k'a fɔ a ka kan jamana filaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sloveni minisiri ka fɔ la Union Européenne degeden karamɔgɔw cɛla min ye UETM ye. Sloveni ka 5 bɛ a la. Olu bɛ k'an ka jamana sorasiw dɛmɛ baara ɲɛdɔn na. O kuma na a ko ale nana Mali la ka nin ɲɛ da ka kɛlɛcɛw kan ka tila ka ɲaninkali kɛ an ka minisiri la n'o y'a sɔrɔ u ka jamanadenw bɛ baara min na an ka jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ u nisɔndiyalen don la. A ko a ye hakilina falen kɛ ni an ka minisiri fɛnɛ ye lakanako nasira ka an ka jamana kɔnɔ. Tiɲɛ don ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ nka don nataw la Sloveni jamana ani Mali jamana u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o ye Sloveni maa ɲɛmɔgɔw hakilinata ye. Jɛkulu min sigira Algérie bɛnkan sɛbɛn waliyali kɔlɔsili a n'a jateminɛli kama u ka lalala ɲɔgɔn ye kun cɛra a kun cɛlen sigi dɔ kɛra sigi minnu ni a kɛra sababu ye Algérie bɛnkan sɛbɛn bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na olu ka se ka sidɔn u fɛ sigi ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen kɔfɛ u labanna ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ a bɛ ɲɛfɔ an ye Mariétou Diallo de fɛ. Don tɛmɛnenw na malidenw yɛrɛdama segila ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛmɛna min kɛra Algérie faaba kɔnɔ u k'a ma ko accord d'Alger jɛkulu dɔ fɛnɛ sigila ka ɲɛsin a waleli jateminɛni ma u k'o ma ko comité de suivi olu ka ladala sigi min kɛra n'a kun cɛra alamisa sigili 12nan kun don a sen fɛ Algérikaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale ye soronalidonbaw ka ɲɛkun ye a y'a ka nisɔndiya yira sigi in sen fɛ mɔgɔ minnu da bɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn na u jɛra k'a lajɛ a waleli bɛ dankan jumɛn na o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana kɔrɔyanfan o mɔgɔ minnu kan ka don sigida ɲɛmayasow ka nɔnabila jɛkulu kɔnɔ ni u k'a ma ko autorité intérimaire u da sera o fɛnɛ ma comité de suivi ɲɛmɔgɔ ka fɔ la ni o ye Ahmed Boutachi ye a ko nin sen ale nisɔndiyalen don u ma deli ka nin ɲɔgɔn baara kɛ u ka sigiw la bɛnkan sɛbɛn in waleli yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲɔgɔn ye sigima deli ka kɛ ka sabu kɛ hakili jagabɔ minnu kɛra ani hakilina minnu tara kɛrɛnkɛrɛnniyala autorité intérimaire sigili sen kan Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye lajɛ balalen dɔ kɛ octobre kalo tile 14 wa o lajɛ balalen ye sariya sen dɔw ta ka ɲɛsin autorité intérimaire mɔgɔw ma minnu bɛna kɛ a kɔnɔmɔgɔw ye sariya sen ye o ɲawanoya ka ban hakilina dɔw fɛnɛ tara ka ɲɛsin lakanako ma Ahmed Boutachi ni ale ye comité de suivi président ye a ko tiɲɛ don fɔɲɔgɔnkɔw bɛ yɔrɔnin dɔw la hali bi kulu maramafɛntigi dɔw fan fɛ nka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaj Ibrahim Boubacar Keita o ka nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni u k'a ma ko haut représentant Mahamadou Diagouraga o ye layidu di olu ma ministre ɲɛmɔgɔ Modibo Keita a ko o fɛnɛ ye layidu di olu ma k'a fɔ jumadon octobre kalo tile 21 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen fɛnɛ na walasa kulu maramafɛntigi minnu bɛ yen ni olu dɔw ma se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ tagabolo dɔw la o gɛlɛyaw bɛ wuli cogo ɲini o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ bi walawalali ka ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ surasiw ka kiiribulon justice militaire Burkina be o y'a jira k'a fɔ maa min minɛnen kun don lieutenant colonel Mamadou Bamba ni ale kɛnkun bɛ k'i yɛrɛ kɛ k'a fɔ jasobaw ka babu sentigi ye k'a fɔ jasoli min ma sira sɔrɔ san 2015 septembre kalo la ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga mɔ n'a ɲɛmaya kun bɛ général Gilbert Diendéré bolo fiɲɛbɔda sera ka di a ma ko min ma ko liberté provisoire lieutenant colonel Mamadou Bamba
domina k'a fɔ jaso ye min kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ Général Gilbert Diendéré fɛ lieutenant-colonel Mamadou Bamba ale de bɔra jabarani na Burkinakaw ka jabarani k'a jira k'a fɔ jasora septembre kalo tile 17 sɔgɔmada fɛ san 2015 nin surasiya yɛrɛ kɔnɔ kɛnɛya tigilama de do u ko min ma ko médecin militaire nka kɔni jagoya karabara k'a kɛ babu sendigi ye k'a fɔ jaso senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Blaise Compaoré jamana ɲamakɔrɔ min gɛnna Burkina jamana de fanba fɛ n'a bilama kɛmɛ ka bisimila minɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ale ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko régiment de sécurité présidentielle RSP n'a ɲɛmaya kun bɛ Général Gilbert Diendéré bolo o tɔnden fɛnɛ tɛ nka kɔni dara fara Général Gilbert Diendéré k'a fɔ ka laban ka kɛ o ka babu sendigi ye jabaranin na octobre kalo la san 2015 n'a ma ɲa k'a fɔ jaso ma sira sɔrɔ Général Gilbert Diendéré minɛtɔ a yɛrɛ minɛna a senfɛ maa caman de minɛ bɛ k'u datugu maa 80 ani maa 5 ɲɔgɔn na olu de jalakira k'a fɔ u ni minɛni ka kan k'a fɔ jaso in senfɛ 40 ɲɔgɔn na olu kɔni fiɲɛbɔda den bɛ u mɔ Léon Sakone ni ale ye CDP Blaise Compaoré ka fangaɲini jɛkulu o ma ɲɛmaa ye ani Herman Yameogo ni o ye UNDD fangaɲini jɛkulu ɲɛmaa ye min fɛnɛ ye Blaise Compaoré ka fangaɲini jɛkulu CDP masuruna fangaɲini jɛkulu ye ani maa caman wɛrɛw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛbɔda sɔrɔ ko liberté provisoire. Muammar Gaddafi faale kɔfɛ san 5 mun de tora Libi ye Libi bina ko jateminɛbaw b'a jaabi ko foyi ma to ni bɔnɛ tɛ Muammar Gaddafi min ye Libi mara san 40 ani san 2 ka daminɛ san 1969 fo ka taa se a faali don ma nazaraw de wulila a nɔfɛ wa u ma taa k'a to barisabu ka d'a kan don min na a bɛ fɔ ko zone de protection aérienne ka sigi Libi jamana kunna ni Faransi y'a jagoya sogolo diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ ko n'o tɛ ko Muammar Gaddafi bɛ sɔn ka Benghazi-kaw ban o zone de protection aérienne wali kelen zone d'exclusion aérienne a bɛ fɛn min ko fɔ o de ye k'a fɔ pankurundi ye munumunu zaalu la sanfɛ n'o tɛ a bɛ jigin ko kun ye Muammar Gaddafi ka pankuru kana nata Benghazi filengoloti ka dangoloti o résolution min dara diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies fɛ o sina ka kɛ sababu ye ten nazarala jamana dɔw min ɲɛkun bɛ Faransi jamana bolo o don ka Sarkozy to a kunna ani Angleterre jamana David Cameron bɛ o minisiri ɲɛmaya la o don olu sina ka wulikajɔw daminɛ ka Libi susuli daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nazaraw ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko OTAN susuli in kɛra o yɛrɛ de fɛ Irisi jamana kɔni ma sɔn k'i sen don susuli in na olu y'a jira k'a fɔ u sen tɛ a la san 5 Muammar Gaddafi faale kɔfɛ san 2012 u y'a lajɛ ka jamanakuntigisigi kalata dɔ kɛ min sebaaya taara mɔɔw fɛ minnu kɛra Muammar Gaddafi jɛɲɔgɔnw ye ni u labanna k'a kɔ bila nazaraw natɔ Libi jamana kɔnɔ u k'u ma ko libérew olu ka sebaaya talen ma kɛ sababu ye ka Libi kisi hali bi n'a ka biya dɔ de bɛ ka fara Libi ka bɔnɛ kan kulu maramafɛntigiw kɛn bɛ ka maraw ta k'o kɛ u ta ye min bɛ fa min fɛ o b'a ka sariya boli yen nka Libi jamana a tigiya tɛ maa kelen bolo Libi tili o fɛnɛ kɛra sababu ye ka Bamanji ko fɛnɛ ɲɔɲɛ Libi dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna État islamique Bamanji jɛkulu ale cogo bɛ ye ka gili don kosɛbɛ wasanga ni waati a bɛ to Libi ni ka wulikajɔw kɛ ka dafɛ jamanaw bɔ u taabolow kan ni a ka attentats ye politiki bina ko jateminɛba caman y'a jira k'a fɔ Faransi ni Angleterre jamana don min na u bɛ wuli Gaddafi nɔfɛ ko fɔ u ka taa ni a ye kabin'o don Libi ko banna Faransi jamana ni Angleterre jamana hali ni u yɛrɛ t'u jalaki k'a fɔ u wulila de Muammar Gaddafi ni de nɔfɛ u bɛ ka ko in kɔni fɔ k'a munun mɛnɛ nka u n'a ta bɛɛ u b'u yɛrɛ jalaki fɛn dɔ la ko olu ye Gaddafi kɛlɛ kɛ ko nka u kun kan ka Gaddafi kɛlɛ kɔfɛ labɛn fɛnɛ kɛ ni a bɔra ye basigi bɛ se ka na cogo min na ko k'o fɛn yɛrɛ fɛnɛ boloda k'o y'u jɛ Barack Obama Amérique ma ɲɛma ale yɛrɛ da bɛ deli ka tila la don dɔ k'a jira k'a fɔ olu Amérikikaw ni u jɛɲɔgɔn nazarala jamanaw ko Muammar Gaddafi bilen kɔfɛ labɛn min kun kan ka sabati ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la o labɛn sabatili la kɔsada in na Angleterre jamana wasabulo kɔnɔ maa minnu ɲɛsin bɛ Angleterre jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma ni u k'a ma ko commission parlementaire chargée des affaires étrangères olu ye minisiri ɲɛma David Cameron jalaki ale de kun bɛ minisiri ɲɛma yala a don wa Libi kɛlɛ Angleterre jamana sen ka don a la ale de y'a kolokolo ko wa ko labɛn foyi ma sabati k'a fɔ Muammar Gaddafi taalen kɔfɛ fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ sababu ye ka Libi basigi ale fɛnɛ jalakilen don o la bi a ka jamana kɔnɔ. Chad jamana kɔnɔ magistraw o ye kiiri tigilamaw ye greffiers tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye kiiri bulon sɛbɛnfura ɲɛnababaw ye kiiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu fɛnɛ bilama b'a jira jamana ɲɛmaw la k'a fɔ u n'a mɛn ni ko kura min ye
u ko ma ko mesure d'austérité u tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw b'a lajɛ gwɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ k'a lajɛ ka dɔbɔ lahɔrɔmaw la lahɔrɔma min jɔlen don jamana furuba cakɛlaw ye Chadi kiri ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka segin u kɔ baw olu jɛndɛni a ye k'a fɔ dɔ ka tigɛ olu ka lahɔrɔma la u ye lajɛ dɔ kɛ alamisa don octobre kalo tile 20 lajɛ min senfɛ u k'u b'a ɲini jamana ɲɛmayaso fɛ a ka segin a kɔ teliya la ko barisabu ka da ka dɔ tɛ se ka tigɛ ka bɔ olu ka lahɔrɔma la ka sɔrɔ jamana yɛrɛ bi baara kɛ ni sariya sen minnu ye nafolo ko ta fa fɛ u k'a ma ko loi de finance yɛlɛma ma don o la ko kɛcogo tɛ o la o kɔrɔfɔ fɔra maa min fɛ o ye Jɔnka Arafi ye ale ye kiiritigɛlaw ka lapasa jɛkulu sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ye ni u k'a ma ko secrétaire général kiiri ɲɛma ninnu y'a yira k'a fɔ nin ye segin wɔ dɔ de ye Chadi jamana kɔnɔ barisabu ka da kan n'i ye kiiritigɛla ta k'a lajɛ ani maa caman man kan kuma bɛɛ a da bɛ maa dɔ de ka kiiri la k'a b'o jalatigɛ o kumana ale ka lahɔrɔmaw ni maa ka lahɔrɔma man ka kɛ kelen ye barisabu ka da kan maa bɛ maa na olu dɔw b'a fɔ k'u b'u ɲɛsin kiiritigɛla ma ni ka don a n'a hakili cɛ ni nafolo ko ta fa ye k'a bɔ a taabolo kan k'a ja wuli ni nafolo mugu ye nka ni lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la ko jɔn bɛ kiiritigɛla ye jamana ɲɛmayaso fɛ a bɛ kɛ sababu ye kiiritigɛla b'i yɛrɛ minɛ ka kisi ka don da dɔw fɛ da minnu tɛ kunnawolo daw ye ko n'o lahɔrɔmaw labanna ka bi k'o na kɛ sababu ye ni ka kiiri fɛnɛ segin kɔ o kumana u ka kumakan laban kɛra fɛn min ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Chadi kɔnɔ jɔfuranjɛ kelen u b'o de di gouvernement ma n'o jɔfuranjɛ kelen dafara ka sɔrɔ u ma sariya kura in bɔ a mɔ k'olu ka lahɔrɔma segin u nɔna u ye u bi baara bila i n'a fɔ sɛbɛnfura ɲɛnabɔbaw y'a bila cogo min n'o ye greffiers ye ngo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnel jalakilen do bi fanga sinamatɔw fɛ barisabu ka da ka ndɛnɛndɛmɛni jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ye yamaruya di kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni mɔ ka fɔ a ye laɲini min kɛ ni o ye k'a fɔ jamanakuntigisigi wasadensigi kalata mairisigi kalataw olu tɛ se ka kɛ ɲinan zaa kɔnɔ ko fɔ san 2018 ka makɔnɔ k'a bi yamaruya a k'a boloda o cogo in na fanga sinamatɔw y'a jira k'a fɔ cour constitutionnel sariya yɛrɛ min kɛn bɛ k'ale sigi bawo ale sigi sariya fɛnɛ bɛ jamana sariya sunba de kɔnɔ o sariya se y'a jira k'a fɔ cour constitutionnel maa kɔnɔntɔn u tɛ se ka abada ni lezi sigi k'a fɔ ko u bi kuma fɛn dɔ kan k'a sɔrɔ maa kɔnɔntɔn n'a maa 7 dafalen tɛ kɛnɛ kan nka ntɛnɛn don min na u b'u da don kalatako kuma in na u y'a yira de k'a fɔ olu ye jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka maa bilalenw de ye jamana sariya sunba kɔnɔ fɛn min ma n'a diya olu b'o de kɛ barisabu ka da kan ntɛnɛn don u kɛta k'u damaga kalatako kuma in na k'a jira k'a fɔ a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a y'a sɔrɔ maa tɛ maa 7 bɔ maa 5 de kun don kelen kun bɛ yen o kun dangun bɛ furakɛlikɛyɔrɔ la jamana kɔ kan o ta bɛ faamu nka maa tɔw banna ka na de ka sabu kɛ kuma min bɛ ka fɔ nin ye ni o ye kalata bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ a bɛ jamana sariya sunba yɛrɛ sɔsɔ barisabu ka da kan o kɛn bɛ ka wajibiya ka fɔ ɲinan zaa kɔni jamanakuntigisigi kalata de bɛ kɛ o de kosɔn maa tɔ ninnu banna ka ye kɛnɛ kan maa 5 kasi ka taa ala minɛ k'u da don a la k'a fɔ k'a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko u ye u yɛrɛ sigi ka sariya de sɔsɔ o kumana cour constitutionnelle k'a lajɛ a ka segin a kɔ a k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn min bɔ a da kɔnɔ ka yamaruya di kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni ma k'a k'a lajɛ ka kalata in bɔ a dɔ kɔrɔ ko n'a bɛ ɲɛ cogo min na a ka kɛ ten ko sariya dɔ tɛ Afrique jamana y'a yira k'a fɔ olu bun'u yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon cour pénal international CPI la u ye bataki in ji diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies a ɲɛma ni o ye secrétaire général ye k'a ladɔnniya u ka hakilina in na u ye a jira k'a fɔ olu ka nin hakilina min ni u y'a ta ni ye k'a fɔ u bɛ bɔ cour pénal international CPI tɔndenya la san kelen ɲinan kɔfɛ a bɛ don ba la barisabu ka da ka sariya kɛn bɛ k'o de fɔ n'i y'a bila ka taa di diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa mɔ san kelen o kɔfɛ a bɛ sin ka don ba la kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ minisiri yɔrɔ minisiri min ni o bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ Afrique du Sud ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma u k'a ma ko Maite Nkoama Mashambane u ye kun min sɔrɔ u ka bɔli la minisiri ka fɔ la Afrique du Sud kaw y'a yira k'a fɔ olu ka yecogo ni cour pénal international CPI ka yecogow tɛ kelen ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna mangama jamanaw kɔnɔ manga kan ka banban cogo min na wali kelen sigikafɔ yɛrɛ kan ka se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko o ni CPI ka yecogo tɛ kelen ye olu yɛrɛ bolo CPI bi sin k'i bolo mɔnɔbɔ caman nɔfɛ k'o kan ka minɛ ka taa n'o ye k'a sɔrɔ ni sigikafɔw tora ka kɛbɛ k'i b'a ye k'a fɔ a tɛ se o bɛɛ mɔ o kumana olu minnu bɛ yen ni olu ka jate ye o jate ye o ni CPI ti ɲɔgɔn ye a bɛ wajibiya olu ma u k'u yɛrɛ ta maa minnu ye Afrique du Sud bɛna k'u jateminɛbaw ye wali kelen minnu ye Afrique du Sud ni CPI ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛbaw ye olu y'a yira k'a fɔ olu ma se ka yɔrɔ min faamu Afrique du Sud k'a fɔ k'a bɛ yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon CPI la
k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ni a ye Afrique du Sud wasabulon fɛ olu ka jateminɛ kɛ a ka fɔlɔ ka jɛn ni a ye k'o de ye olu kɔnɔ quoi. Ni Afrique du Sud kɔni da in sabatira o ye Afrique du Sud kɛlɛ ye k'i sen da Burundi sen da nɔ na barisabu ka da ka Burundi jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza bilama ntɛnɛn ne a bilalen ka taa di ale ma wasabulon wulaw fɛ k'a fɔ ko jamanaden fanba jɛnna ni a ye wasabulon kɔnɔ ka sabu kɛ wasabulon ye jamanadenw ka maabilalenw de ye. O yɔrɔ bɛɛ ale y'a ŋani dɔw ko ka promulguer o kɔrɔ ye k'a don bala o yɔrɔ bɛɛ nka Burundi jamana kɔni ma u ta bila ka taa di diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa kɔni mɔ o de ye danfara ye o ni Afrique du Sud jamana cɛ bawo Afrique du Sud kɔni y'a ta bila ka taa. Éthiopie jamana kɔnɔ lakana tigilamaw farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ état d'urgence sigilen tile senga kana se sisan mɔ jamana bɛ danga bɛn na kabini octobre kalo tile kɔnɔntɔn Éthiopie ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ état d'urgence bi dulon Éthiopie jamana kunna wa maa 1500 o de minɛn bɛ bibi in na ka o lasago lakana tigilamaw ka fɔ la jagokɛla ani lɔgɔli karamɔgɔ 50 ɲɔgɔn na olu fɛnɛ minɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugu minnu wele ko Gondar Bayirdar Amara u ka mara kɔnɔ Amara ye siya dɔ de ye minnu gɛnbɛ k'a jira k'a fɔ u bilama u den bɛ kɛrɛfɛ Éthiopie siya fɛ siya min bɛ ka mara kɛ bi Amaraw ni siyaw minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ in minɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni olu fɛnɛ ko k'u den bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ wele ko Oromo wa état d'urgence in sen fɛ fana couvre-feu dɔ fɛnɛ don bɛ la Éthiopie ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ fitirimagɛn waati nɛgɛ ɲɛ 18 maa si tɛ muɲuko maɲaka kɛ dugubaw kɔnɔ fo ka taa se o dugujɛ nɛgɛ ɲɛ 6 ma ni o ye 6 heures ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ye nafasɔrɔ siraw ye Éthiopie jamana mɔ olu bɛɛ lajɛlen lakananen don bi ni marifatigiw ye wa cakɛda dunan minnu fɛnɛ bɛ yen ni bingun ma ka kɛ olu ka taamakɛlaw fɛ nisɔngoya taama sigiba senga mɔɔw fɛ o cakɛda dunan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakana bi maa minnu bɛ ka Éthiopie mara ni ɲɛnanya san 20 ani kɔ ye u bɛ wele ko Tigrayɛnw jatew la olu tɛ maa fanba ye Éthiopie jamana kɔnɔ u ye hɔrɔnw de ka kafo jaso Éthiopie ni ka sɔrɔ ka n'u coko kabini o de kɛra sa o Tigrayɛn ninnu u tɛ maa fanba ye nka mara bɛ u de bolo u kɛn bɛ ka Oromow ni Amaraw den kɛrɛfɛ olu da tɛ jamana kunkanko foyi la o de kosɔn Oromow ni Amaraw bilama fara mɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ka jamana kɔni bɔ a taabolo ka ko fɔ olu yɛrɛ fɛnɛ sen ka don jamana kunkanko la ni bibi in na Éthiopie ma ɲɛmaw n'a mɛ ka na état d'urgence sigi sen kan. Jɔn fɛn bɛɛ ye dafɛn ye muso cɛsirila min bɛ Mali kɔnɔ cɛsirilenba min bɛ Mali kɔnɔ n'a ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ musow lapasali la Fatumata Sire Jakite ale ka janajaw kɛra alamisadon stade municipal la Kati ni muso cɛsirilenba in a fatura juma tɛmɛnen de Paris Faransi jamana kɔnɔ k'a si to san 64 na Marietu Jalo ani Seydou Ɲare an k'u ka sɔrɔlenw filɛ. Ni muso cɛsirilenba min tanyane filɛ nin ye a bɔra a ka jɛkulu musow ni jɔdaba de cɛ haka ja fo ka taa bila Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na Fatumata Sire Jakite muso cɛsirilenba kun don min ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ musow dɛmɛni an'u ka hakɛ seginni u ma Mali jamana kɔnɔ ni san 20 laban tɛmɛnen ninnu na wa a jɔda kɛra belebele Mali ka wulikajɔ la san 1991 n'o ye 1991 ye bɛɛ fanga ɲini jɛkulu kɛrɛfɛ mais ala ka baara de an bɛɛ dusukun kamilen de bɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la musow bɛ fan bɛɛ fɛ barisa Fatumata Sire tun ye mɔgɔ min ye ani musow de jɛra ani musow de baara kɛ ne yɛrɛ n'a ye baara kɛ kabini ekɔli karamɔgɔya an bɛɛ de angilɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye baaraw kɛ an ye ekɔlidenw mara ɲɔgɔn fɛ a ka taama sira nana kɛ nin ye ka musow dɛmɛ ka hinɛ musow la ka hinɛ yatimɛdenw na an y'a caman mɛn sisan nɔ donc an nana o duwawu kɛ la k'a somɔgɔw dɛmɛ k'a teriw dɛmɛ ka duwawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye a taara ka minnu to ala ka barika don a taara ka baara mun fana to ala k'a ta fanga don musow la musow ka ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ saya de bɛ laban donc ni saya bɛ laban ala k'an ci ɲuman na dɔrɔn ala k'an ci ɲuman na ne kɔni bɛ duwawu k'a ye ni y'a fara ma ala ka yafa ma ni y'a fara ma a ma foyi kɛ n na baara ɲɔgɔnya la a ma foyi kɛ n na jɛɲɔgɔnya la a ye mun kɛ jamana ye fana an bɛɛ y'a ye an bɛɛ y'a mɛn sisan nɔ o tuma na an b'a ka somɔgɔw fo
ka duwawu k'u ye ala ka limaniya d'u ma a denw fana ala ka limaniya d'u ma ka barika d'u la ala ni kira la yɔrɔ ma sallallahu alaihi wasallam. Fatumata Sire ka ni dongo do baara nunu o bɛ kɛ sababu ye fo ka taa min kɛ mɔgɔw tɛna ɲinɛ a kɔ. Ko an kɔni an nisɔngoyalenba de bɛ kɛnɛ kan bi an dusukun kaminen don bari muso min wulila an na bi ni ala ka jɛn ye an b'a fɔ k'an ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ dɛ parce que an bɛ ala deli a ye den minnu to a kɔ ala k'a yɛrɛ ɲɔgɔnna bolo la mais a ka saya kɛni an bɛ ala deli ala ka Mali musow silamɛya la ka d'a kan Fatumata Sire kabini n'a dɔnna mɔgɔ ye don min na fo ka taa se a ka don laban ma a ye fɛn min kɛ musow ye a dɔnnen don a dogolen tɛ kɛnɛ in ka yan nɔ mɔgɔ caman kumana u ye seereyaw de fɔ a ye fɛn minnu kɛ a n'a ye fɛn minnu fɔ a ka bange kɔnɔna na donc vraiment an kɔni bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ ala deli ala ka limaniya di an ma donc a taara ka minnu to a kɔ a kɔlila si ɲini ala ka d'olu ma ala ka barika d'olu la ala ka sini kɛnɛ d'u ma an Mali muso an bɛ ala deli ala ka limaniya di d'a ma an bɛ duwawu k'a ye vraiment ala ka lahara sɔn suma ye a ye ɲuman minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ ya rabi an b'a ɲini ala fɛ a ka t'olu sɔrɔ an ye arijinɛ kɔnɔ yen nɔ ala ka barabaradali nɔgɔya ye a ye anw kɔn kiti min ala k'a nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ala k'a nɔgɔya an kɔni yafara ma Mali muso bɛ an bɛɛ yafara ma. A ka janaja labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ seli kɛlen a su kan ka ti alimamiba fɛ balimaw ni limanaw y'a sɛnsɛn ni ka taa da a dayɔrɔ laban na ka ti kaburudon na an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ Fatumata Sire ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi ala ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na o de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni de so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ sini ni ala sɔnna ma.